مثلي عين بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما المشرف لا تي في لجبو أموفو نسلم يكفرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. anga jamukan hukumu kɔnɔna n'o ye diinɛ baro ye. Diinɛ baro min ye jamukan ye n'a sigilen no Cherif la TV Jabaranin kan n'a bɛ wuli ka se karamɔgɔw ma ani ka karamɔgɔw bisimila walasa ka baro kɛ ni u ye diinɛ kunnafoni dɔw la. Bi an bɛ taama la ka taa Côte d'Ivoire jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abidjan dugu kɔnɔ. An karamɔgɔ b'a dɔ kelen bɛ ka an bisimila n'o ye Cheikh Malik Konate. Ne ko Cheikh Malik Konate jamana in kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana in kɔnɔ ni jamana in kɔ kan maa dogolen tɛ. Diinɛ bara hukumu kɔnɔna la alimami don juma alimami don wa an ka tijaniya ɲɛmɔgɔba don Abidjan nɔ tijaniya tɔnba min yɛrɛ bɛ Abidjan nɔ n'o ye Kofesi ye o 3e vice président nɔ ni silamɛ tɔnba min fana bɛ yan nɔ n'o ye Kozimi ye o président ka conseiller don ani jɔyɔrɔ caman wɛrɛw minnu bɛ a bolo diinɛ jɔyɔrɔw la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an n'a bɛna jɛ ka baro kɛ diinɛ kunnafoni dɔw la. Nka yani an ka don an ka baro kɔnɔ an bɛ an karamɔgɔ fo k'a fɔ a ye ko assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. An karamɔgɔ i y'an bisimila bi a diyara n ye an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn waati koron kama i ka waati min di an ma Cherif la TV Jabaranin kan an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ka an karamɔgɔ Seyid Cherif Usman Madani Hayidara ni a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka foli lase ma kabini Mali la. An ko i ye tijaniya ɲɛmaaba ye jamana in kɔnɔ ni tijaniya ko fɔ i bɛ tasawufu ko fɔ n'o ye sufiya ye an tɛ taa yɔrɔ jan an bɛ ɲininka an karamɔgɔ sufiya yɛrɛ ye fɛn jumɛn parce que an b'a mɛn mɔgɔ da sufiya maa caman bɛ a wele a yɛrɛ la k'ale yɛrɛ ye sufi mɔgɔ ye sufiya yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أما نكما إنجابي كما سرنا أنكر مغكان إذا نينغالي كنو ميسوفياي أكوننا نياي راكم هو كما فنا بسوفيا ولا يرلا ɲininkali fila yɔrɔ kelen mais a fisaya la mɔgɔ tɛ se ka kuma fɛn kan tuma dɔ la n'i tɛ fɛn min kalama mɔgɔ tɛ se ka don fɛn baji kɔnɔ ka o cogoba n'i ma dɔ a la an bɛ kuma daminɛ ni min ye anw ye mɔgɔw ye an ka sufiya mɛn an karamɔgɔ n'an faw fɛ hali n'a y'a sɔrɔ an ma kɛ sufi ye mais an ye sufiya y'o fɛ an ye sufiya mɛn o fɛ an fɛ yan Abidjan jamana na an ye sufiya ye an karamɔgɔ Alhaji Ibrahima Sunta fɛ an y'a mɛn a fɛ an y'a ye a fɛ o kɔnɔna na mun fɔla an ye ani an ka mun ye sufiya yɛrɛ kɔni to foyi ye al-ihtisalu bil khalq wal infisalu min al makhluq k'i nɔrɔ danbaga la k'i yɛrɛ bɔ danfɛnw na o kuma o kɔrɔ ka ca fɛn min ka danni kɛ ka taa o fɛ yen a ye fɛn mun dan k'olu to yen i tɛ mɔgɔ si ye mɔgɔ min n'a bɛ f'i ma ko o ye sufi mɔgɔbaw ye ka taa Sheikh Abdul Qadir Jailaniw na ka taa Sheikh Ahmadu Tijaniw na ka taa Ibn Mashishiw la Ibrahima Dasuqi Ahmadul Badawi o n'a ɲɔgɔnna caman ninnu bɛɛ tun ye sufi belebelew ye mais ninnu ka sufiya bɛɛ tun basé ni bɛ ko dɔ de kan sufiya hakika tɛ ye sɛbɛnni fɛn na sɛbɛnni fɛn bɛ sufiya tagasira yiri la mais o t'a ye labuda f'i ka nɔrɔ dɔ de la f'i ka kalandenya kɛ sufiya kalandenya kɛ komi i bɛ seliji ni seli kalandenya kɛ cogo min nka sufiya mako bɛ fɛn min na o de ye adabu ye sufiya mako bɛ adabu la ka caya ka tɛmɛ lɔnni caman kan sufi den bɛ se ka kɛ a ma kitabu caman kalan
mais adabu ma ni ala cɛ o le b'a ja ala ye ka tɛmɛ kitabu kalan camanbaga kan mais sufiya fana jɔni bɛ sariya kan mɔgɔ min ka sufiya bɔ kɛlɛ ma o tɔgɔ le ko Ashekul Junaid ale ko sufiya ko a lɔn bɛ sunna wal Qur'an maana a sharia sufiya bɛ bɔ kuranna le kɔnɔ a bɛ bɔ hadisa kɔnɔ ni sufiya bɔla olu cadre kɔnɔ a kɛla an yɛrɛ ta ye comme o le ka ca bi sufiya fana mana kabako kama kabako tɛ foyi ye sufiya la fo denmisɛnw ka bɔ sufiya kabako ye fɛn min ye ka mɔgɔ bɔ bari kɔnɔ ka kɛ silamɛ ye sufiya kabako le ye ka mɔgɔ bɔ kuntan na ka kɛ mɔgɔ tilenni ye n y'a fɔ sisan n ko kitabu kuma tɛ mais kitabu bɛ directif dɔw di mɔgɔ ma kitabu dɔ b'an bolo ko daliya n'i ye daliya kalan loga sira fɛ loga lo n'o tɛ daliya mana loga kama daliya nana sufiya le kama daliya yɔrɔ dɔ b'a f'i ɲɛna ko iza nazalta ala karimin موسع جم القرى رحب الزرى متفقد فكن الهنيئة وأنت بين ضيوفه لا تسعى في زاد ولا تتفقد أبكما ميرا لله توانا مناني كي كصوفيا براو دامنه أكلاكم مغومي بمسافة دي تاما كما أو تامنا كبا ملاك نايا ما مسافة تاما صوفي بمغومو كصوفيا من أنغا مغوكربو بولو بمسافة لو ni bola ya ibe tagaya olu te sebe kitabu la fem be ke fana ibo ke no bana dore be jima ibo ke o ya soro mi fana bo dima abi long ani adabu meda comme ibe voyager la misali ya bolo mai kan ka boya ka tra Bamako yani ka boya wajibi le fiki labe mo bola corridor la yani be se yam sokoro trajet dɔ bɛ yen buneni bɛ sira kan sa bɛ sira kan bengalikalu bɛ sira kan sufu sɛku b'a yira i la i b'i ka sufiya kɔnɔ sa bɛ sira kan o kɔrɔ le sitani b'a la suko tɛ mɔgɔ kɛ ala mɔgɔ ye suko bɛ ala mɔgɔya le tagamase yira i la albushra ni sukola k'i yira i sangaba la o t'a yira ko i kɛra waliyu ye ni sukola k'i yɛrɛ i bɛ alijinɛ kɔnɔ o t'a yɛrɛ ko i ka fisa ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que a sufiya tagasira n y'o le fɔ buneni b'a sira kan a bɛ sɔn k'i ci n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ t'i le bolo min k'i bila sira kan i bɛ kɛ kunfɛmɔgɔ ye kunfɛmɔgɔ dun tɛ ɲɛ hali sariya kɛnɛma t'a la kuma tɛ batina ma rasulu de nana ni sufiya ye alayhi salatu wasalam rasulu nana ni kɛnɛma lɔnni ni sɔkɔnɔ lɔnni ye parce que n'i bɛ kuma n'i ma dalilu fɔ a bɛ gbɛlɛya ne hakila imam Shafi'i kɔni an caman kolo i kalanna cogo o cogo tuma dɔ la imam Shafi'i malala n'i bɛ kalan ka tɛmɛ kan i ka waati ni nabi imam Shafi'i ko ala y'a kɛ ale ye fɛn saba dɔrɔn de kanu diɲɛ na comme rasulu k'ale ye fɛn saba kanu alayhi salatu wasalam an tɛna tɔw ta fɔ masala imam Shafi'i ma a ko fɛn saba o y'a ɲini a ko fɛn saba ye mun ye a ko at-talattufu bil khuluq wa tarku ma yu'addi ila takalluf والاقتداء بالتصوف أكون إمام شافعي بفكر يرى لدغ صوفو لا صوفيا كديني صوفو كتغسرا كديني وبايرا كو صوفيات كوكراي كراسيما تممين تو صوفيه mais anga bi jamanana ni nana fo ki صوفيه ante ban mais ka صوفي karamɔgɔ ye join ni k'i ka sufi karamɔgɔ yira an tɛ sɔn o ka sufi karamɔgɔya ma n'a y'a sɔrɔ ale kɔni bɛ ka diɲɛ donni a kunna sufiya nana o le la hadith al-qudsi ya ibn adam khalaqtu al-ashya'a li ajlik wa khalaqtuka li ajli la tashtagil bima huwa laka amman ta'annu lak aw adamadenw ala le kote mi diɲɛ n'a hɛrɛ n'a kɔnɔna dan aw kosɔn mais n y'a aw yɛrɛ dan ne kosɔn mais a kana to min danna kosɔn o b'a ɲin'a danna ne min kosɔn sufiya nana ka na o le bali yanfanw kana ɲinɛ fɛn tigi kɔ
o dun tɛ se ka ɲɛ fo dɔ le k'i bila sira kan sufiya zikruw bɛ yen sufiya nawafiliw bɛ yen olu ye tiɲɛ ye o bɛ ko tiɲɛ de al-ilmu zaynun bil amal la fi tabahi wal amal faman afada ilmuhu bil fi'li wal amal iktamal n'o kɛla mɛ ele yɛrɛ adabu jumɛn b'i la karamɔgɔ bɛna min don i la masala na an bɛ misaliya dɔrɔn de ta sufiya ko la mɔgɔ tɛ se ka kɛ sufi den ye ele bɛ sufiya la walama ele ka sufiya kalandenya kɛ ka ban ni kɛlɛ ko kɛla yɔrɔ yɔrɔ nafolo ko kan ele bɛ yen ɲɛmɔgɔya ko nana waati bɛɛ ele bɛ yen o b'a yira k'e ma se laala i bɔla yamusokɔrɔ i bɛ buwake i b'a yɛbɔtɔ k'a fɔ ko karisa ka wusulu sɔrɔ alwasid alwajid kelen tɛ i bɛ se tuma dɔ la i ni président ma ɲɔgɔn ye o daliya kelen in kɔnɔ a b'a fɔ ma ko ilkun nafisun la yu'ar sufiya lɔnni ye sɛni de ye a tɛ singa i bɛ sufiya baarali kɛ maana k'i yɛrɛ nin kala o la sufu ko mɔgɔ ka kan ka sa siyɛn 4 ka sɔrɔ ka don dayiratul awliya dawratul awliya i kɛla tijani ye o i kɛla kadiri ye o i yɛrɛ ma kɛ foyi la o i bɛ ala ɲinina o i kɔni tɛ don waliw ka bonda la ka fɛn kelen to i la o bɛɛ bɛnna ma o ye hasidiya ye i bɛ se ka kɛ daraja mɔgɔ ye i bɛ se ka kɛ mɔgɔba ye i bɛ se ka kɛ mɔgɔ kofɔni ye mɛ i b'a lɔn k'i ma don waliw kɔni ka da ye e b'o dɔn parce que hasidiya b'o o gbɛn ka bɔ mɔgɔ la sufuw b'a yira bana bɛɛ kɛnɛ bɛ kɛnɛya joona sɛku bɛ se ka bana bɛɛ kɛnɛya mɛ n'a sera hasidiya yɔrɔ ma a bɛ sɛgɛn o le kosɔn n'i k'i di mɔgɔ ma o kuma sela ka i jogo don rasul alayhi salatu wasalam ma min shay asqalu fi mizan mu'min yawm al-qiyamah ka tɛmɛ jogo ɲuman kan min husnul khuluq alakira ko alayhi salatu wasalam laharalon foyi tɛna bila balansi la n'o ka gbirina bɛ mɔgɔ nafa ka tɛmɛ adabu kan jogo ɲuman ya sufiya la 2 i ni ala cɛ i ni danfɛnw cɛ i b'a ye an ka sufi sɛkuw fɛ a sɛk abu yazid al-bustami min tun ye suku sefu ba dɔ ye waati dɔ la ale ka kalanden dɔ ko an karamɔgɔ n ye san 30 k'i fɛ hali bi ma se ka k'i ɲɔgɔn ye a ko a ma ko la ko a ka nɔgɔ a bɔ ni b'i yɛrɛ de la a ko cogo di a ko i bɛna lɔn yanni sɔɔni mɛ lɔn dɔ la a ye kalanden wele kalanden bɛ sape mɔgɔw b'a lɔn ni nɛɛma ye a ko a k'a ka sapu bɛɛ bɔ a ka finikolon don a ka don sugu fɛ kɔnɔ a ye kalanden sɛgɛ dɔɔni o b'a yira ko fɛn dɔ nɔrɔnin bɛ dusukun na o ye akuwanu ye muntabi'atu fi mir'at الشيخ عطاء الله إيقاظ الهمم في شهر الحكم نياك كتابو فلي أبا فو كيدي بسي كا نورو سورو تشوجي كا سورو دين فون بي لكا دسكونا إيكا دسكون ميروار نفلو بي درجة بي بنيا بي نيوغن كان يبي دونك أي بي ميرواني أبا نورو ni karamɔgɔ dun t'i la ka kuma i fɛ o le kosɔn imam shafi'i ko ala ma nafa la n'a baraka ye a ko man khadima salihin irtafa'a bi khidmatihi ni sɔnna ka tugu sufi sɛkuw kɔ k'o baraka ɲini a k'i bɛ kɔrɔta ala yɔrɔ n'o y'a baraka ɲini ye o ni nafila tɛ kelen dɛ o ni nafila tɛ kelen o ni ka sigi ka wurudi ba kɛ tɛ kelen ka mɔgɔ le sɔrɔ ka kanu ka tugu a kɔ ala yɛrɛ kosɔn an b'a ala kɛra ka sahabaw la o ka min kɛ ale imam shafi'i ko a ko lawla suhba a ko n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ sɛbɛw lawla suhbatul akhyar ala kanubagaw ala ka sɔndi mɔgɔ le ye sufi sɛku ye n'olu ka kafoɲɔgɔnya tun tɛ wa munajatul haqqi bil ashar su 3 heures ka wuli ka kuma ala fɛ n'o tun tɛ ma ahbabtul baqa fi hazidar wallahi tun t'a ɲini ala fɛ ko n ka to diɲɛ na sufi le bɛ kuma n'i fɛ ten imam shafi'i sufi de ye ayiwa peut-être min bɛna bali la dɔɔni sufuw fɛ waliw fɛ i ka lɔn n'o sera place dɔ la tɔgɔ b'o la nujabaw bɛ yen nuqabaw bɛ yen akhyaruw bɛ yen aqtabuw bɛ yen mɛ a bɛ kuma min fɔla tuma min o y'a sɔrɔ a ye awtadu le ye
o y'a sɔrɔ a bɛ wataduya pilasi la mais fini tɛ mɔgɔ bɛ se ka k'i ka pantalon na a b'a ka vɛsi la sufi le sufiya yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye dusukun saniya don n'i taara tafsiriw filɛ ko fɔlɔ la o tun bɛ fini dɔ don komi kasa a tafsiriw ka ca mais a bɛ taa ban min na dusukun saniya walezina jahadu fina lanahdiyanahum subulana o kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la waatinin ninnu na mɔgɔw bɛ sufiya fɔ o yɛrɛ ma o bɛ sufiya fɔ a ɲɛnamaw bɛ yen ni fɛn cayala i bɛ taa sɔrɔ dɔ fana bɛ o ta ɲɛnama ye mais i bɛ taa sɔrɔ o ma nɛnɛni kɛ zawuku ma kɛ sufiya la parce que n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i ka sufiya kɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i ka kɛ fo ka taa se a yɔrɔ dɔ la ele yɛrɛ tɛ mɔgɔ ɲumanya wuli i yɛrɛ la tugun mɔgɔ jumɛn bɛ se k'a fɔ ele lamɔna cɛkɔrɔba sɛbɛn ninnu bolo ka adabu du i la e bɛ taa sigi mɔgɔw cɛ la ko ne ye kutubu ye n'i y'a ye a ma se fɔ ma ne kɔnɔ hakili la i ma se yele o le b'i bila a la donc o kɔnɔna na imam malik ani imam shafi'i o lɔn bɛ sufi dɔ bɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ka base sufiya le mais sariya dilan kojugu mɔgɔ ɲinɛ n'o ka sufiya kɔ o ka ca an fɛ yan mɔgɔ bɛ kɛ sufi ye mais n'i ka tagasara nana kɛ waazu ye mɔgɔ bɛ waazulikɛla de ye o t'i ka sufiya ye mɔgɔ bɛ kɛ sufi ye n'i ka tagasara nana kɛ kalanden kalannaw ye o b'a ye ko lɔnni ma la a bɛ kalandenw kalan o t'i ka tasawufu i ka sufiya ye komi i de mako tɛ mɔgɔw k'a dɔn o t'i le ta ye n'i mako ye ko mɔgɔw k'a dɔn i bɔla la imam shafi'i ni maliki o lɔn bɛ sufi dɔ bɛ tɛmɛ maliki ko k'i bɛ nin dɔn ko nin ye sufi de ye shafi'i ko an y'a wula an ma ɲininka diinɛ na parce que tuma caman o tɛ diinɛ ɲɛdɔn maliki ko i t'a dabila a ko k'an ka ɲininka a nana o k'i tɔgɔ a y'a tɔgɔ fɔ komi aw bɛ sufiya la n bɛ fɛ k'i ɲininka ni mɔgɔ selila a ye dɔ bɔ seli la walima a ye dɔ fara seli kan a bɛ mun kɛ o ye kelen ye zaka n'o b'i bolo saga ni misi o bɛ bɔ cogo di a ko a bɛ fɛ n ka jaabi ne tagasira la wa aw ka tagasira o ko mɛ tagasira ye fila wa a ko ne fɛ fila de k'aw ka tagasira a ko e malik ni mɔgɔ min ka dɔ bɔ seli la qabla salam n'i ye dɔ fara seli kan ba'da salam man zada wa naqasa qabla salam n'i nana sɔrɔ kɛ fo ka taa se misiw ma ni misi sela jati ni a ka ɲɛfɔ ni ma fili ni misi sela ni ɲaamɛ sela 5 i bɛ saga bɔ ni misi sela 30 i bɛ nin bɔ ni saga sela 40 ko y'a aw ta ye a ko maa hali u ta don a ko an'u tɛ dɔ bɔ ka di ala ma i b'a bɔ min na ko tuma o ye jɔn ta ye a ko n b'a bɛɛ de di ko mɛ seli la a b'a kɛ di a ko ne ma lɔn mɔgɔ bɛ to seli la ka ɲinɛ i n'ala bɛ kuma na i de bɛ ɲinɛ k'i de ka dɔ bɔ seli la i ka dɔ fara seli kan mɛ a ka kuma nin n'i de m'a faamu sisan e hakili bɛ taa yɔrɔ jan i b'a fɔ rasulu tola seli la ko rasulu ɲinɛna n'i tagala i bɛ bɔ a kɔ mɔgɔ sɛ i bɛ bɔ a kɔ a y'a kuma nin sufiya sira la a bɛ kuma na dusukun ma ka dusukun ladabu de fɛn b'a to adamaden ka concentration sɔrɔ tuma dɔ la sufi dɔw bɛ nɛnɛ u ka kuma k'o y'a kuma k'a ka nin fɔ k'o ye shirikuya kan ye ne bɛ to ka ɲininkali kɛ waati bɛɛ an karamɔgɔ Abu Huraira ta yɛrɛ ka kuma lo a ko bɔrɔ 2 fani bɛ n bolo ko rasulu le k'a bɛɛ di a bɛɛ ye lɔnni ni n k'o fɔ a b'o mɛn a ko n bɛ sa ni nin ye a ko sabi ni n ka nin fɔ a bɛna miiri ko n ye mɔgɔ dɔ n t'o ye a bɛna yan tigɛ bon ɲininkali dɔ bɛ ne fɛ fɛn min bɛ yen n'a tɛ fɛ k'o fɔ o est ce que rasulu bɛ kafiriya fɔ Abu Huraira ye wa n'a kuma sabati la donc lɔnni dɔw bɛ yen o tɛ kitabu lɔnni ye rasulu ko inna min al-ulum ka hay'ati maknun la ya'lamu ila al-ulama billah fa iza nataqu bi ankara juhala rasulu ko lɔnni dɔw bɛ yen a lɔnni ninnu ala ka karamɔgɔw de b'o lɔn a bɛ paquet kɔnɔ a lɔnni ni mɔgɔ si t'a bɔ a paquet kɔnɔ fo ala ka lɔnnikɛlaw ye sufiw ye mais n bɛ segin kuma nin kan
sufiya kɔrɔ le tɛ o ko wajibi ɲɛta tu kɔnɔ mɔgɔw bɛ sufiya kɛ dugu kɔnɔ ka wusulu sɔrɔ dugu kɔnɔ o bɛ se ka kɛ sufiya kɔrɔ le fana tɛ o ko wajibi ɲɛ dɛrɛkiba dɔ don ka turban dɔ bila o fana tɛ a nana dɔrɔn ka baara kɛ dusukun na n'o ɲɛnabɔla ka ban dɔrɔn e yɛrɛ ka fini don qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dasaha kuma kɔrɔ y'o le ye ka dusukun saniya an karamɔgɔ dusukun tɛ se ka saniya o fana bɛ kalan de f'i y'a saniya dɔ bolo mɛ ne m'a fɔ n ko kitabu filɛ man ɲi dɛ mɛ n'i ka fɛn ye kitabu la mɔgɔ de kan ka sɔrɔ i bolo i b'a ɲininka ale tɛmɛna o sira kan a bɛ sɔrɔ k'o sira ɲɛf'i ɲɛna donc a tasawuf a tɛ ban fɔnilo min n'ala ka diɲɛ kuru n'a nana an fɛ farafinna yan an ka cɛkɔrɔba kɔrɔ caman tɛmɛna a bɛ tun bɛ sufiya kan hali bi an b'o la hɔrɔma de la ala ma ni sɔgɔba bɛna inshallah imam ni wala nayi ka di kojugu a man d'an ye ka baro in tigɛ nka waati labaara don waati na cogoya kama Cheikhna dakurunya laban jumɛn bolo ladilikanw na ani ka dugawu kɛ ani an filɛbagaw ye an bɛ min ɲini dɔrɔn o le ye an ka thème ta sisan ala m'an jala ala yɛrɛ ye k'an fara ala teriw kan ala m'o kɛla k'an kɛ mɔgɔ fana ye min b'a cɛsiri ala ko la ala m'o le kɛla adamaden i ma se ka min kɛ ala ko la n'i tɔɲɔgɔn ka kɛ i b'a dugawu k'a ye kullun ya'malu ala shakilati i tɛ se ka min kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka kɛ i bɛ dugawu k'a ye an bɛ a ɲini de Alahu Taala fɛ an tɛ se ka foyi kɛ n'ale m'an yɛlɛma a y'an yɛlɛma k'an bila sira kan sira min ka diya ale ye ala m'o kɛla k'an ka dugawu kɛ n'i ka y'an bɛ sigi k'an bɛ kuma tasawufu kan k'a bɛ caru ka taga sababu dɔ lo o sababu ye min ye an bɛɛ b'o lɔ o le ye an ka karamɔgɔ Sharifu Hayidara i ka dugawu k'a ye adamaden i nana diɲɛ na mission dɔ le kama n'i ma mission tɔgɔ kɛ o tɛ ala ka diinɛ tiɲɛ ala ye mɔgɔ dɔ bila min b'a kɛ ka tɛmɛ i kan n'adamaden k'o faamu i ka diɲɛlatigɛ la n'o tɛ ni ne tɛ a tɛ kɛ ele ye sabali i bɛ da ye n'a tɛna kɛ mɛ ala bɛ mɔgɔ dɔ le bila ale kelen bɛ kɛ sababu ye ka ko dɔ jɛnsɛn ale fana b'o baraji sɔrɔ ale fana bɛ dugawu kɛ o la ale fana bɛ baraji sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw ala ma caya la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ka sigi ɲɔgɔn wɛrɛ yira an na ala m'o kɛra an bɛ dugawu kɛ e yɛrɛ ye adamaden kɛla cogo o cogo e ye mɔgɔ le ye i tɛ ala ye ala ma ni sutura la bijahi man khussa bisura sallam inshallah اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله ala kira sallallahu alaihi wa sallam a b'a fɔ an y'a ka hadisa dɔw la ko ala mago tɛ aw farikolo ninnu na aw kɛnɛ kan filɛli la aw ka nafolo in fana ala mago tɛ ala mago bɛ fɛn min na hadamaden na o ye dusukun de ka baara kɛ dusukun na bana caman bɛ yen nɔ minnu bɛ farikolo sɔrɔ o furakɛ yɔrɔw bɛ yen an b'olu furakɛ yɔrɔw dɔn se dɔkitɛriw ma bɛɛ n'i ka spécialité don nka dusukun fana bɛ bana i n'a fɔ farikolo bɛ bana cogo min na dusukun mana bana yala docteur de bɛ se k'o furakɛ docteurw b'a furakɛ nka docteurw bɛ a danna cliniquew ni hôpitalw tɛ olu fana docteurw b'a danna o docteurw o de ye an ka sufi karamɔgɔ ninnu ye o de ye ala ɲɛ siranɲɛ di an karamɔgɔ minnu ma n'olu fana bɛ maaw dilan o karamɔgɔ ninnu de ye dusukun docteurw ye ni dusukun dun ma kɛnɛya farikolo tɛ lafiya ni dusukun tiɲɛna dɔrɔn o ye hadamaden yɛrɛ tiɲɛnen parce que hadamadenya moteur yɛrɛ ye dusukun de tasawufu bɛ baara kɛ dusukun de kɔnɔna la an karamɔgɔ bɔra ka o de walawala an ye sisan nin waati kunkurunin in kɔnɔna la an bɛ a fɔ ka wale ɲuman dɔn ka dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu kɛ a ye an bɛ Alahu Taala ala k'a ɲɛ mɛn a la responsabilité minnu kalifalen b'a la masuliya minnu bɛ a bolo a ta fanga ɲuman an bɛ Alahu Taala deli ala k'a nɔgɔya an ni a ye dɔnni ni tasawufu min bɛ a la ala k'a tiɲɛ tabaga ɲumanw caman di a ma ala k'o kɛ kira ni a somɔgɔw bonya n'u barika kama an bɛ segin k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn a ye nin waati min di an ma an b'a dɔn waatiw koronnen don maaw bɛ k'a makɔnɔ nka a y'a ka waati koron k'a d'a ma an bɛ a fɔ ka wale ɲuman dɔn o la ka segin ka aw yɛrɛ fana fo k'a wale ɲuman dɔn aw ka cɛsiri n'aw ka wulikajɔ la ani nin jɛmukan in kanuni na aw minnu waati bɛɛ n'aw sigilen b'aw ka jabara ninnu ɲɛma ni nin diinɛ baro in tɛ fɔ aw kɔ ni jɛmukan in tɛ fɔ aw kɔ
jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan. An bɛ Alahu Taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.